Ni ni gun tɔw tɛ kelen ye, ni ni gun tɔw man kan, wa nin ye dankun ye, kun ye, kun ye, kun ye. Dan bɛ siri dankun na, ale tɛ sigi bɛɛ ye, bɛɛ tɛ se ka sigi. Buguni balimɔnɔ cɛ, fulakɛ faama Bakari Sangare, namara faama ko don ka dankun kɛnɛ sigi. Dankun kɛnɛ, a ye dan sɔgɔ ni ko arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ, Bugunikaw fɛ nɔ 89.1. Dankun kɛnɛ, Bakari Sangare, namara faama, seko ani dɔnko kɛnɛ, fɛɛrɛ kɛnɛ, ɲɛnajɛ kɛnɛ, fɔliduma kɛnɛ, wa dansegow ka kɛnɛ. Dankun kɛnɛ, Bakari Sangare, namara faama, arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ 89.1. Nin ye dankɔrɔba kɛnɛ ye, kɛnɛ ye. Karamɔgɔw, aw ni ko. An bɛ foli ni tanto ni waleɲumandɔn kɛrɛnkɛrɛn ka di Manden ni Wasolo donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, ka dusukun kanubaw sɔrɔ ni ka u fo ni waati in na, ka foli di an ka somaw ma, domaw, wayibaw, ka k'a fɔ jinɛtigiw, dɔnni dun bɛ fɛn fɛn ni olu bɛ yen ni waati in na, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo ni ka waleɲumandɔn, ka yira la k'a fɔ aw ka jɛmukan sanuma min ni a bɛ sigi aw ye sibiri o sibiri, nɛgɛ kaɲa 19 ka taa bila nɛgɛ kaɲa 20 ale la, kiri o kiri ni o ye dimanche donyaw ye, nɛgɛ kaɲa 13 ni ka taa bila nɛgɛ kaɲa 14 na. Ka k'a fɔ nin ye o jɛmukan waati selen ye. Aw denkɛ n'aw balimakɛ Bakari Sangare, namara faama, i n'a fɔ kɔrɔlen ko laadala ko la, ne bɛ kɛ yan sɔn ni ka aw baro, ka aw la nisɔndiya donsobaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka yamaruya kɔnɔ. I ka k'a fɔ o tɛmɛnen kɔrɔ kɔ, an bɛ foli di an ka dugu maramasaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, ka dugutigilakaw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka olu fo ni waati na, k'a fɔ u ye k'u ni ko, k'u dansɔgɔ, k'an ka diinɛ ɲɛmaa fɛn fɛn ni olu bɛ yen, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn, k'a fɔ u ye k'u ni ko, k'u dansɔgɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya na ngolomasiri tabaa minnu ni olu bɛ an ka jamana kɔnɔ bi, n'u b'a la ka jamana kɔnɔdenw lakana ni ka duguw yɛrɛ fana lakana, k'an ka sɛnɛkɛyɔrɔw yɛrɛ fana lakana, an b'o olu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka olu fo, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko, k'u dansɔgɔ. Nka foli bɛɛ lajɛlen bɛ jɔn de ka foli kɔnɔ? Ni o ye an ka donsobaw ye, donsoba minnu ni olu sɔnna an ka manden kɔrɔma min bɛ yen ni ka a lakurakuraya, k'a la yakubaya ni k'a ɲɛfɔ, i ka k'a fɔ donso denmisɛnw ɲɛna, olu ka donsoya kɔrɔman ta tacogo kɔrɔman na. An bɛ o donsobaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka olu fo ni ka waleɲuman dɔn. Bi wulada in na, an bɛ Fédération nationale des chasseurs donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka olu fo, ka foli di ANACMA donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, kɔntɔrɔn ni sanɛ. An bɛ nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn, k'a fɔ u ye k'u ni ko, k'u dansɔgɔ. N'o tɛ, donsoya in ye kelen pe ye, donsoya in ye i ka k'a fɔ kuntilenya kelen, hakilina kelen, i ka k'a fɔ donda kelen ani bɔda kelen. An bɛ donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo, ka somaw fo badabada. Foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ di olu ma bi wulada in na, k'a yira la k'a fɔ jɛ baara ye damu ye Aba Jakite, ka taa se Burama Kulubali, Prince le Saoudien, Yaya Samakɛ, Sanankurunin Yaya, Réseau Mamelon ni arajo Arc-en-Ciel ka tigɛ di ɲɛma hukumu kɔnɔnaw la. Nin waati na, Réseau Mamelon ɲɛmaaba Alhaji Bekayi Kɔnɛ, a bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ nin waati na Bamakɔkaw fɛ yen. Arajo Tisan ɲɛmaaba Amadu Ture tigaw bɛ nɛgɛw karafe la, i ka k'a fɔ Bamakɔkaw fɛ yen nin waati na arajo Tisan na. I ka k'a fɔ Bugunikaw fɛ yan, nɛgɛ karafe ni kuma galama bamanan dɔw, denkɛ n'aw balimakɛ Bakari Sangare, namara faama, studio professeur Bakari Kamiya, ale tɔgɔlaso in kɔnɔ yan bi. Arajo tɔgɔ ye Arc-en-Ciel. Jigiya minɛn talen don k'a sigi association jigiya bulon maaw, olu ni an ka donsow kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kɔrɔ. I ka k'a fɔ donsobaw, aw ka yamaruya kɔnɔ bi, an bɛna baro fitinin kɛ ni aw ye, i ka k'a fɔ ka donso denmisɛnw caman hakili lajigin kɔrɔman caman na. O tɛmɛnen kɔrɔ kɔ, ni k'an ka soma denmisɛnw yɛrɛ fana sɔrɔ ni ka olu la dusu, an ka jurufɔkɔnɔw fɛn fɛn ni olu bɛ yen nin waati in na, ko n'u tulo kasira k'u tɔgɔ jugu tɛ an da. An bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma. An ka kɔnɔkɔrɔba dɔ bɛ yen ka bɔ ka fɔ Wasolonkaw fɛ yen, Banbala, ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ni Maliki Sidibe, bɛɛ lajɛlen ko Banbala Maliki. Ale ko cogo di bi wulada in na? Ko mɔgɔ makɔnɔ tɛ diya. Aw ni ko, aw dansɔgɔ. Bamananw ko ten ko kumakɔrɔ bɛ bɔ dakɔrɔ la ni ka don tulo kura ale la. An bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma. Aw ni ko. Mɔgɔ makɔnɔ diya gosi diya Mali mɔgɔ b'a lɔn, mɔgɔ makɔnɔ diya gosi diya ye, mɔgɔ makɔnɔ diya gosi diya. Aa t'a dɔn, mɔgɔ makɔnɔ diya gosi diya. E kɛ mɔgɔ makɔnɔ suba kɔnɔ y'a sigi si man di. Mɔgɔ makɔnɔ diya gosi diya. Mɔgɔ Mɔgɔ ma kɔnɔ ti diya i t'i la fosi diya. A tɛ diya, mɔgɔ ma kɔnɔ ti diya i t'i la fosi diya. Ko Mali conférence lo, mɔgɔ ma kɔnɔ ti diya i t'i la fosi diya. A tɛ diya, mɔgɔ ma kɔnɔ ti diya i t'i la fosi diya. Ko Mali lakɔliden lo, mɔgɔ ma kɔnɔ ti diya i t'i la fosi diya. A tɛ diya, mɔgɔ ma kɔnɔ ti diya i t'i la fosi diya. Ko Mali donso lo, mɔgɔ ma kɔnɔ ti diya i t'i la fosi diya. A tɛ diya, mɔgɔ ma kɔnɔ ti diya i t'i la fosi diya. Ko Mali armée lo, mɔgɔ ma kɔnɔ ti diya i t'i la fosi diya. A tɛ diya, mɔgɔ ma kɔnɔ ti diya i t'i la fosi diya. Ko Mali dɔgɔtɔrɔ lo, mɔgɔ ma kɔnɔ ti diya i t'i la fosi diya. A tɛ diya, mɔgɔ ma kɔnɔ ti diya i t'i la fosi diya dɔn. Ko Mali kumakɛ jeli lo, mɔgɔ ma kɔnɔ ti diya i t'i la fosi diya. A tɛ diya, mɔgɔ ma kɔnɔ ti diya i t'i la fosi diya. Tija mɔgɔ lo, mɔgɔ ma kɔnɔ ti diya i t'i la fosi diya. A tɛ diya, mɔgɔ ma kɔnɔ ti diya i t'i la fosi diya. Elele lutigiya la denbaya balo t'i fɛ ya mɔgɔ i bɛ jɛnsɛn tɔ. A tɛ diya, mɔgɔ ma kɔnɔ ti diya i t'i la fosi diya. Elele julaya la manakun t'i bolo jurumakɛ na lɔgɔ. A tɛ diya, mɔgɔ ma kɔnɔ ti diya i t'i la fosi diya. Elele julaya la manakun t'i bolo jurumakɛ na lɔgɔ la. A tɛ diya, mɔgɔ ma kɔnɔ ti diya i t'i la fosi diya. Elele kamerenya la dɔrɔmɛ kelen t'i fɛ kamerenya b'o diya tɔ tɛ. A tɛ diya, mɔgɔ ma kɔnɔ ti diya i t'i la fosi diya. Elele sunkuruya la kameren kelen t'i fɛ ya balo man di. A tɛ diya, mɔgɔ ma kɔnɔ ti diya i t'i la fosi diya. Elele muso kun ni muso matiri t'i bolo fɛn t'i lɔn si man di. A tɛ diya, mɔgɔ ma kɔnɔ ti diya i t'i la fosi diya. Elele kɔmiya la kɔmiya sɛbɛn ma lɔ pilimu kala de ɲa b'i bolo. A tɛ diya, mɔgɔ ma kɔnɔ ti diya i t'i la fosi diya. Elele dɔgɔtɔrɔya la dɔgɔtɔrɔ lɔnni t'i la i ya jama tɛ caya. A tɛ diya, Mɔgɔ ma kɔnɔ ti diya i t'i la fosi diya lɔ. Elele donsoya la murufɔ ɲuman t'i fɛ donsoya o diya tɔ a di. tɛ diya, Abudini Kunta, bamananw ko ten ko kumakɔrɔ de bɛ bɔ dakɔrɔ la ni ka don tulokura la. Ni muso masiri t'i bolo a balo tɛ diya la. a tɛ diya, Nin y'an ka waju kɔnɔkɔrɔba dɔ ye. kɔnɔ ti diya i t'i la fosi diya. Nin y'an ka donsoya diyaba kɔrɔba dɔ ye. Tunankɛ muso t'i bolo bɛlɛkɛ don na lɔgɔ bɛ. Kɔrɔ ye min sigi so. Mɔgɔ ma kɔnɔ Bamalakaw fɛ yen Madinakun na bi. Elele malo sɛnɛ la k'i. Buguri mori dɔgɔkɛ ko n'a tulo kasira k'a tɔgɔ jugu t'an da. a tɛ diya, mɔgɔ ma kɔnɔ ti diya. Dirisa Sidibe fakɛ ko n'a tulo kasira k'a tɔgɔ jugu t'an da. Lolo kininkɛ muso t'i bolo sirifɛ min na lɔgɔ bɔ. A tɛ diya, Ale tun ye jurufɔ kɔnɔ kɔrɔba. kɔnɔ ti diya i t'i la fosi diya. Ale tun ye jurufɔ kɔnɔ min ɲɛ sara tun bɛ jurufɔ kɔnɔ min na kosɛbɛ. Cɛ diya gosi ja. Dɔnkili ni jɛ da dɔnkili ni jɛ de tun ka nɔgɔ ale ma kosɛbɛ. I t'i la fosi diya. Bamalakaw ka Maliki Sidibe. Kumaya la sababu caman t'i bolo ya jama tɛ caya. A tɛ diya, Mɔgɔ ma kɔnɔ i t'i ka fosi diya dɔn. Elele muriya la Bi wulada in na an b'an ka donsow jama fo. tɛ caya. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bugunikaw fɛ yan bi Moribo Simuka Meri Moribo Jan. Elele Saka Jakite Chateau. caman fɛrɛ t'i bolo. Sabilakaw fɛ yen Dramani Bilen balolen bɛ yen kɔnɔ. Dantɔkɔrɔkaw fɛ yen Karamɔgɔ Solo balolen bɛ yen. Elele aritisi kuma caman t'i kɔnɔ ya jama tɛ caya. Jɛra Musa balolen bɛ Jɛrakaw fɛ yen. mɔgɔ ma kɔnɔ ti diya i t'i la fosi diya. Elele technicien la technicien lɔnni t'i la ya ko bɛ diɲɛ tɔ. A tɛ diya, mɔgɔ ma kɔnɔ ti diya i t'i la fosi diya. Bamakɔkaw fɛ yen Burama Fotigi bɛ yen. An bɛ taa Senukaw fɛ yen. Cɛ diya gosi ja. A tɛ diya, Mahamadu Kunbiri balolen bɛ yen kɔnɔ. ti diya i t'i la fosi diya. Foli ni tanto ni waleɲuman dɔn o kɛrɛnkɛrɛnnen kɔ k'a di donsoba ninnu ka dugawu ɲini u fɛ ni ka tila ka dugawu k'u ye Mɔgɔ kɔnɔ ti diya wala ka u kelen kelenna bɛɛ lajɛlen mɛn an kɔrɔ. Elele cɛ ma Makɔnɔkaw ka samafaga Adama dusu kasi da la. Adama Kulubali de ko don. mɔgɔ ma kɔnɔ ti Kɔkelen Sedu tɛ so tuguni. Se kana saka. Filabilakaw ka mɛnkɔrɔ tununna na. Cɛ diya gosi. Bugunikaw ka nafɔ sangare tununna na. mɔgɔ ma kɔnɔ ti diya i t'i la Dramani Ɲamele bɛ mɛn. Ee aritisi lo. Sɛmɛsi Gwantigi tununna o tɛ ye tuguni. Diya gosi ja. Farabanakaw ka Musafu Jalo dalen bɛ Farabanakaw fɛ yen. Farabanakaw ka Putini kɔnɔ. Elele aritisi. Laginɛ Dangakɔrɔkaw fɛ yen bi wulada in na. Tolon tɛ diya la. Numakan Dunbuya balolen bɛ yen Koromakɛ kɔni. kɔnɔ ti diya i t'i la fosi diya. Kabako ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen bonya bɛ kɛnɛ. Diya jama tɛ caya. Ti diya mɔgɔ ma kɔnɔ ti diya i t'i ka fosi diya. Elele lutigi hakili ɲuman t'i di la yalu bɛ jɛnsɛn dɔ. N terikɛ Saka Jawara bɛ Bamakɔkaw fɛ. Ɛlɛlɛ ɲɛmɔgɔya la. Bugunikaw ka magoɲɛ jiri balolen bɛ Buguni yan. Jɛnsɛn dɔ. Tiripani yɔrɔ den Burama Sidibe Jafrɛnba tigi kɔnɔ. Ɛlɛlɛ. N y'a furukɛ de ko don. Sama fakɛ kɔnɛ. Asidan bɛ sariya i bolo. Nɛgɛjuruba balolen bɛ Dawelakaw fɛ. A ti ja mɔgɔ lo. Kabako. Baro bɛna daminɛ bi tuguni kɔ. Tina fosi diya bɔ i bolo. Ɛlɛlɛ susiya la kiiritigɛ man di. Salifu Togola ka kalanden dalen bɛ États-Unis kaw fɛ. Donso Jina kɔnɛ. Ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn ma ye kɔnɛ. Kabini ka farafinna kɛ farafinna ye. Donsokɛ min ye min kɛ donsokɛ ma deli ka min yɛrɛ fana ɲɔgɔnna kɛ kɔnɛ. Sunkuruya la kamalen kelen t'i bolo. I ye baro si. Ne sayiba bɛ donsoya la. Donsoya sayiba dɔ ye Mohamɛdi Kadafi ye. Ɛlɛlɛ muso kun ni muso ma teri t'i bolo i ye baro si man. Samaw kunci jele b'a kelen pe bolo kɔnɛ. Dagbaw kantigɛ muru b'ale kelen pe bolo. Sumaya la ne tɛ yiri lɔn. Sigiw kunci nɛgɛ b'ale kelen pe bolo kɔnɛ. San o san gɛrɛbɔw kunci nɛgɛ b'ale kelen pe bolo kɔnɛ. Mɔgɔ ma kɔnɔ. Bamara mun denkɛ kɔnɛ. Bi wulada in na ko n'a tulo kasira k'a tɔgɔ jugu tɛ da. Ale man ɲi. Ɛlɛlɛ julaya la julaya wari t'i bolo juruma kelen la lɔ. Bugunikaw ka Umaru nɛgɛba bɛ Buguni yan. Yaya Sidibe dalen bɛ Bugudani na ye kɔnɛ. Ɛlɛlɛ ɲɛmɔgɔya. Kabako. I ye jamana bɛɛ jɛ i bolo. Burkina Ali Konate dalen bɛ Bobo Julasokaw fɛ yen. O jamana tigi don mɔgɔ ma kɔnɔ ti. Ɛri Kankala tigi kɔnɛ Ali Konate a dalen bɛ Burkina Faso kaw fɛ yen. Mɔgɔ ma kɔnɔ ti i t'i ka fosi diya rɔ. O mandigi kɔnɔ kan mɔgɔ ma kɔnɔ ti jɛ ti ya fosi diya rɔ. Ɲantala saka jalo mɔgɔ ma kɔnɔ ti jɛ ti ya fosi diya rɔ. Musabe sigilen nɛ wasolo kɔnɔ donyara. Karamɔgɔ Yakuba Kɔnɛ i dansɔgɔ. Maa maa b'a la ni k'an lamɛn bɔlɔlɔsiraw fɛ bi wulada in na. An b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'u fo ni k'u waleɲuman dɔn. Wasolonkaw ɲuman sɔrɔ ni k'u kulunja. K'u k'an sama ni dubabu ye. Radio ye Arc-en-Ciel ye jɛmukan tɔgɔ ye ko dankun kɛnɛ min bɛ sigi so cɛ ni kungo cɛ kengerelen fi simo sɛgɛ ni kankuru maɲuman baliw cakɛla jelimaw kɔnɔ minnu bɛ bɔ ka tuni kɔrɔ degun ni ka tuba kɔrɔ degun ka fɛn dɔ faga kungo ka segin ka na n'a ye so kɔnɔ bi wulada in na namara faama sigilen b'o cɛbakɔrɔw kodɔnnaw ni kokɔrɔdɔnnaw kɔnɔ soso fana ni lɛn fana kunkurun natalaw safanaw Basakaw ka siriki balolen bɛ basa Basakaw ka den kelen dasubaga balolen bɛ Basakaw fɛ yen min ye Banbalakaw ka Maliki kɔnɔ ni tun ye ale ka nɔrɔbila ye bi wulada in na ka donso den n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na an bɛ jɛ ka sira di karamɔgɔ Seguba Tarawele afuden kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ a ye min fɔ Bugunikaw ka Sɔgɔni Segu ja Batirina ko denkɛ ale ɲɛna an ka jɛ ni ka o lamɛn Dramani Kone an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ nin waati in na k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan an y'o de fɔ n ko jigiya minɛn talen bɛ k'a sigi association jigiyabulon maaw olu kɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ karamɔgɔ Sɛki Umaru Tɛnbeli a n'a ka cɛdenw an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo minnu sɔnna ka u ni di i ka dɔn k'a fɔ an ka farafinya tilebinyanfan bolo in a donsoya ma ka sɔrɔ ka ni kura don a la an bɛ o donsodenw kelen kelen bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka olu fo bi wulada in na an bɛ taa ka dɔn k'a fɔ Yanfolilakaw fɛ yen karamɔgɔ Musa Jakite an jigilamɔgɔba fana don Jafɛrɛntigi Musa funankɛnin fitinin yɔrɔ an b'a la ka funankɛnin nin talo dɔɔni dɔɔni ka pousser dɔɔni dɔɔni k'a lajɛ karamɔgɔ Dramani Kone a diyara n ye kojugu nisɔndiyara kosɛbɛ ni ko i dansɔgɔ an b'a la ka talo dɔɔni dɔɔni k'a lajɛ dɔɔni dɔɔni k'a ka turabu dɔɔni lajɛ ka dɔn k'a fɔ a sigilen bɛ boli min yɛrɛ fana kunna ka boli ni yɛrɛ fana taabolo yɛrɛ fana dɔn tuguni kɔ an bɛ don ɲɛsumalakaw fɛ yen ka dɔn k'a fɔ Bɛlɛdugu Mamadu Kulubali Mamadu Toro an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ ɲɛsumalakaw fɛ yen nin waati in na ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ dankun kɛnɛ k'a barika lon caman Bakari Sangare namara faama ye Mamadu Jakite bɛ Yanfolilakaw fɛ yen Madukuruni Asa Bakari mɔdenkɛ an b'a fana sɔrɔ ni k'a fɔ k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ Denkuralakaw ka Sakaba Nagolon ka dagatigi a fana bɛ Yanfolilakaw fɛ yen an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ nin waati in na k'a ni ko k'a dansɔgɔ Bugunikaw fɛ yan Alasani Dunbuya Fakɔli kuma ni Fakɔli daba an b'a sɔrɔ k'a fo Seguba Tarawele a ye min fɔ Sɔgɔni Segu donsokɛ ɲɛna an ka jɛ k'aw lamɛn. Dankɔrɔlama ne yanni kɛnɛ ka bɔ. Yanni kɛnɛ ka bɔ. Abudini Kunta wolon kama nankama tɛ bɛɛ ye. Ma deli k'a fɔ i ye kumaso in kɔnɔ yan ko danyiri ni falenyiri tɛ kelen ye. Yiri min danna ni yiri min falenna a yɛrɛ ye, i k'a dɔn k'a fɔ olu tɛ kelen ye. Yanni kɛnɛ ka bɔ, e m'a ye yiri min falenna a yɛrɛ ma, o de suma ka di wa? Wa yiri min falenna a yɛrɛ ma, o yɛrɛ fana mɔ ka di kɔnɔ. Ala yanni kɛnɛ ka bɔ. Yanni kɛnɛ ka bɔ. Batirina ko denkɛ kɔni, denkɛninw ka ala latigɛ kɔni. N'a masadɛri bɛ donsoya la bi Buguni mara kɔnɔ yan kɔni, Sɔgɔni Segu y'a dɔ ye kɔni. Nkɔnifɔla ka juru tɛ min na, donsokɔnɔ animateur ka juru tɛ min na kɔni. Kabako. A ye wajulu lamɛn. Ni baro in tɛ pressé wa, ni baro in tɛ girin-girin, ni baro in bɛ basigi de ka donsoya kuma fɔ a kɔrɔ kɔnɔ. Jɔn ye donsokɛ ye bi wulada in na? Wa jɔn yɛrɛ fana ye sogofagala ye bi wulada in na? Jɔn yɛrɛ fana ye donsoya kanu bi wulada in na kɔnɔ? E ma ye nin fɛn damadɔ min filɛ nin ye ka fɔ namara faama fɛ, nin fɛn in si ni donsoya tɛ kelen ye. Min ye tiɲɛ ye na kelen pe kɔnɔ, dɔ bɛ yen, o ye donsoya kanu, dɔ bɛ yen, o bɛ sogo faga, dɔw yɛrɛ fana bɛ yen, marifa ka di o ye. Ee, Modibo Kulubali Vanimo, o ni donsokɛ tɛ kelen ye. E bɛ donsokɛ dɔn wa? Kodɔnna ni kokɔrɔdɔnna kɔni. Wa donsokɛ dugulen tɔgɔ de ye ko telennen, maaninfin telennen kɔni. A tɛ nkalon tigɛ, a tɛ namara k'a sen n'a bolo kɔrɔ, barisabula donsoya kalankan dɔ de ye o yɛrɛ fana ye. A ye baro in lamɛn tan. Ka bɔ Sɔgɔni. Sɔgɔnikaw ka nɛrɛkoma binkɔrɔntɔw kɔni. Balaka y'a mago ɲɛ yiri ni sɛ. Donso koma. Ah. Buguninka y'a mago ɲɛ yiri ni sɛ. Wɔkulɔ fagabaga Segu kɔni. Sɔgɔni dankun filendugu na k'i wele. Ah. Bayaba baru de ale ne la bayaba. O kɛra. Ka bɔ Welesebugu ni Buguni. Seduba baru de ale ne la Seduba. Ka bɔ Selenge. Dansɔgɔ. Kunkala dɔgɔma. Bara baru de ale na dɛ. Nanadugu de ale ma. Dansɔgɔ. A bɛ di nin kunta nin ye donso juru ye, ne juru wɛrɛ man kan ta tugunsolaw kɔnɛ. E m'a ye juru in bɛ to a la k'a fɔ k'ale tun b'a la ko ka donso kamalenw de yɔrɔ ɲini, k'ale tun b'a la ko ka donso yɛrɛ yɛrɛw de yɔrɔ ɲini. Ɔ ko nka k'ale ye donsow ye kɔni. Ali debi mɔngɔlɔba ah. Ne y'a fɔ den kɔnɔba ye kɔnɔ historien kɔni tariku kɔnɔ kɔni. Musa Jakite tun bɛ ka nin de kɔnɔ. Naani kun marasa fɔtɔ ye. Vieux Sangare dansɔgɔ. N bɛ ka nin juru in de makɔnɔ. N ye marasa fɔlɔ. A bɛ ka fɔ Sɔgɔni Segu ye kun min na e b'a dɔn wa? Sɔgɔni Segu min ye waranikala kɛlɛ ka tila ka wɔkulɔ kɛlɛ kɛ ni wɔkulɔ kɛlɛ jara a la kɔnɔ. Bɛɛ dɔn fɔli ta ye ko marasa fɔ kan. A ye taa sigi ka bɔ yen. Juru in man ɲi, a bɛ ko laɲini. Abudini Kunta, juru in man ɲi, a bɛ ko laɲini. Diɲɛ bɛ tan bɛɛ marasa fɔlɔ. A man ɲi. An k'an hakili munumunu tanba. Ni juru in fɔra jɔn ni jɔn ye? Wa jɔn yɛrɛ fana ni juru in ka kan? Aa, kolagɛlɛnkɛ mansaw kan. Bɛɛ marasa fɔlɔ dɛ. A bɛ n hakili jigin n ka funankɛnin dɔ la Nagawlen Tajula. A man ɲi. I t'a dɔn n'a k'i ye setigi ye. Bugunikaw ka Umaru Nɛgɛba Tarawele kɔni. Ee, Umaru Nɛgɛba ni marasa ka kan dɛ. Jɔnbiri ne dun kan don ko marasa fɔ kan. Sangare diɲɛ su Sangare balolen bɛ yen. O ni juru in ka kan. Juru in dɔnbaga don kɔni. Cɛkɔrɔ Jakite balolen bɛ yen kɔni, Kaselakaw fɛ yen kɔni. Ee, ale man ɲi dɛ. A saguan tɛ ban tɔgɔma la. Aa. Burkinakaw fɛ yen, Saka Tarawele balolen bɛ Worodara. Janjo lolo. Sinɛntigi kɔni. Sɔnikɛ ya dankun janjo lolo. Kunbo Julagbɛ ni Kunbo Dabarajɛ tobaga kɔni, Saka Tarawele. Bakari Tarawele fana balolen bɛ yen kɔni. Cɛw lamaga sɔrɔ ni kɔrɔ cɛ. Burkina Worodara kɔni. Cɛ n ye nin cɛ in bɛɛ lajɛlen baro. Yɔrɔ le cerveau. Cɛtigiya ka di ni cɛya ye kɔni. A bɛ n hakili se jɔn wɛrɛ ma. Labɛnli tɛ. A bɛ n hakili se jɔn wɛrɛ fana ma de. Ee. Dɔgɔtɔrɔ Daramani Daso. Kabako. Wakɔrɔ den Bakari balolen bɛ Bugunikaw fɛ yan kɔni. Yan filɛ donso barika ne zanburula. Seguba Tarawele ni ɲɔrɔn ta don dɔ. Ka Burukinakaw ka Ale Konate dakɔrɔbɔ. Miniti 23. A donna kungo kɔnɔ. Ka segin ka na ka na Seguba Tarawele sɔn i ka dɔn k'a fɔ donso sogo la kɔnɔ. Cɛw man ca, cɛw dɔgɔyara kɔnɔ. Wa donso yɛrɛ fana man ca kɔnɔ. Ne tun ye Seguba Tarawele ale ka nɔrɔ bila ye bi wulada in na ka donso den n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na. I ka dɔn k'a fɔ min ni a kɛra, i ka dɔn k'a fɔ Bɔlɔkɔrɔkaw fɛ yen. Bɔlɔkɔrɔ Sedu ka sanyɛlɛma senfɛ kɔnɔ. Ɲansila an ka funankɛnin bɔnɛ ye bali dɔ ma kɔnɔ. Madu Sangare ka kalanden laban kɔnɔ. Ernest, n'a fɔra i ma, n'a fɔra i ma k'i ye dɔnnibagaba ye walima k'a fɔ i ye k'i ye donso ye, donso juguba, n'i ma donso yɔrɔ ko dɔ kɛ Bakari Sangare namara faama ye, i ka donsoya kuma fɔ man di ne fɛ. N'a fɔra k'i ye soma ye, k'i ye soma juguba ye, n'i ma soma yɔrɔ ko dɔ kɛ Bakari Sangare namara faama ye, i ka somaya kuma fɔ man di namara faama fɛ kɔni. Maa fɔ jinɛtigi lasi ye ko tulo b'a tɔgɔ la, ko n tulo t'a tɔgɔ jugu la kɔni. I t'a fɔ a ye ko ne bɛ fɛ k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ n'a ka di, ko ne bɛ fɛ k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ n'a ni kun y'a yɛrɛ kun ta ye. N'o tɛ jinɛtigi dɔ balelu bɛ anw fɛ Mali la yan kɔni, Badugukaw fɛ yen kɔni, Sitama Meri. Ale kelen pe ni kumasuruku 16 de bɛ taama ɲɔgɔn fɛ. Mɔgɔ faga so. Soma i danse mɔgɔ faga soma. Soma i danse mɔgɔ faga soma. Soma i danse. N bɛ don Burkina Faso kaw fɛ yen, Bobo Julaso. Ernest. Jafirantigi Laji dalen bɛ yen. Laji bilennenya a ka dɔgɔ. A jɔnkunna ti bɛrɛ bɔ kɔnɔ. Nka tɛgɛ tɛ se ka da kun na jafrɛ min y'ale bolo, o jafrɛ tɔgɔ de ye ko tigi faga. O soma yɔrɔ ko dɔ kɛ namara faama ye. Soma i danse n ba mɔgɔ faga soma. Soma i danse n ba mɔgɔ faga. N bɛ taa Kɔnɔwarikaw fɛ yen. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Yabayo. Yabayo dugu min bɛ yen ko Kɔnɛdugu. N ka funankɛnin dɔ balolen bɛ yen kɔni. Bakari Sidibe Sebenikɔrɔ Burulayi denkɛ kɔni. Dankɔrɔba ɲansan dɔnbaga kɔni. N tɔma Bakari Kɔnɛ Italikaw fɛ yen. E dansɔgɔ i ni ko. Nin de ye janco ye. Nin ye janco ye, nin ni fɔlisen wɛrɛ man kan. A bɛ jɔn den nɔfɛ nin ye bi wulada in na? A bɛ numuso den de nɔfɛ kɔni. E b'o dɔn wa? Farajɛlɛnkaw ka dugu fana ba kɔnɔ. Ma furukɛ de ko don farajɛlɛnkaw fɛ yen bi wulada in na. Nin don a barika dalasi 100,000. Wasolon Dawuda ye kɔni, Dawuda Sidibe kɔni. A ko funankɛnin nin yɛrɛ de juru fɔcogo de ka d'ale ye. Wa funankɛnin nin yɛrɛ fana kɛcogo de ka d'ale ye kɔni. Nin kɛra janto ye nin don kɔni farajɛlɛnkaw fɛ yen. Warabakɔrɔ kuma tigi kɔni, ngbamijɛ tigi kɔni, namakɔrɔba tigi kɔni, turabu tigi ni yiri tigi ni dabari tigi kɔni, farajɛlɛnkaw ka dugu fana ba kɔni, garidi Adama Jara karamɔgɔkɛ de ko don. Dibi mun kɔnɔba. Nka dugu fana ɲɛsiranna malo ɲɛ lolo. Bamakɔtigi gɛlɛma ko caman ye. I mana se Bamakɔ lolo, n'i ma bɔ lɔ kabako, e ma se ka so lɔ. I ya Bamakɔ sigi ma bɔ bolomani. Cɛ ne bɛ ɲini na. I ma ye ɲɛ jigi baba yi. Ne bɛ ɲini na fa. Alolo. Abudini ni kunta bɛɛ lajɛlen tɛ jigi ye. Jigi kuma fɔ ba de ka ca, n'o tɛ jigi tɛ bɛɛ. E bɛ jigi dɔn. Abudini kunta, e bɛ jigi dɔn. Jigiya tamanden, n'i ma mɔgɔninfin kanu. Ma deli k'a fɔ i ye n ko mɔgɔninfin, n'i m'i bunadamaden ɲɔgɔn kanu, i tɛ se ka ɲɛnamaya fɛn foyi k'a ye. Ne ma deli k'a fɔ e ye kumaso in kɔnɔ n ko hali ni furumuso ma furukɛ kanu, a tɛ se k'a yɔrɔ k'a fɔ a ŋunafa den bange a ye wa. Diɲɛ in de sigilen bɛ kanu de kan. Ne bɛ to sɔn k'a fɔ kanubaw ye n k'aw kana kɛ Bakari Sangare namara faama fɛ k'a kuma kan ka di. Aw kana kɛ Bakari Sangare namara faama fɛ ko donsoya kuma nin de ka nɔgɔ a da. Aw kana kɛ Bakari Sangare namara faama fɛ ko bi ko a ko ka di diɲɛ mɔgɔ ye. A ye namara faama kanu ma na. Bari sabula n'i ma kanu, e tɛ se ka foyi k'a ye. Diɲɛ ye kabako ye. Ayi ayi. Dalilu. Dalilu tigi man ca wa dalilu tɛ bɛɛ fɛ wa bɛɛ yɛrɛ fana ma dalilu kalan ni k'a ɲɛdɔn kɔni. E taara mɔgɔ min fɛ yen ko k'e kalan e kalan dalilu la, ni dalilu t'o fɛ, o bɛ se k'e kalan fɛn jumɛn na de? E m'a ye waati dɔw la ni ne kumara, u b'a fɔ ko ne bɛ kuma kojugu, ni ne ye makun, u b'a fɔ ko ne yɛrɛ fana ye bobo ye. Kuma in gɛlɛma. Ah. An tɛ taa musodugukaw fɛ yen Burkina Faso, wara ganganba balolen bɛ yen. Wara ganganba balolen bɛ musodugukaw fɛ yen Burkina Faso kɔni. An bɛ taa Ire, Dirisa Nafa n'a ka kalanden bɛ yen, Alu Berete, Kɔnɔwarikaw fɛ yen kɔni. Ah. An bɛ taa Korokokaw fɛ yen, jinɛdennin balolen bɛ yen, ko ne ko k'a ni ko. Kabako. Dansɔgɔ. A kɛlen bolo kun fana ɲɛna dɛ ture wuli ka dali kala mɔbili ka ne la fɔli ta k'a bila ala yɛrɛ la. Cɛ tɛ fitiriwale ye. An bɛ arajo Arc-en-Ciel kanubaa bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'aw fo k'u waleɲuman dɔn. Nin kɛra Dawilakaw fɛ yen. Tɛrɛnkɛ Tumani denkɛ Buwa Bilenni, ale ka sanyɛlɛma senfɛ, Jafrɛn sanyɛlɛma senfɛ, nin don magoɲɛmaw caman tun bɛ kɛnɛ kan kɔni. Tiriponi yɔrɔden balolen tun bɛ yen kɔni. Commencé ala. Nin don Jafran jinɛ kumana, nin don Jafran boli kumana, nin don Jafran boli y'a jira k'a fɔ k'ale tɛ fɛn kuma, nin don Jafran boli y'a jira k'a fɔ k'ale tɛ bisilankolon ye. Ja n'a duman t'i bolo, a duman t'i bolo, n'o tɛ a duman bɛ tɛrɛngbɛ Tumani denkɛ bolo kɔni. Bakari a bɛ di i dansɔgɔ i ni. Kabako. An bɛ taa Dawilakaw fɛ yen. Ne ka nɛgɛjuruba balolen bɛ yen kɔni. Wasolo numu cɛmɔgɔw kɔni. San 100 ani dɔɔnin. Faama jugutigi ko nɛgɛba tigi kɔni. N'halisa a bɛ tɔgɔ ma a b'a diya yɔrɔ bɛɛ sɔrɔ. Cɛkɔrɔba ni dalu dalen bɛ yen. Tɛnɛngbɛ Tumani kɔnɔ. Tumani fakɛ de ko don. Isa fakɛ de ko don. Lasi mɔkɛ de ko don. Ko ne ko ko n'a tulo kasira k'a tɔgɔ jugu. A barika namara fa ma lon caman. An kana Bugunikaw fɛ yan tan. An kana funankɛnin dɔw wale ɲuman dɔn. Minnu sigilen bɛ lɔnni ma. Minnu sigilen bɛ turabu so 16 ye. Minnu sigilen bɛ komako ma. Minnu yɛrɛ fana sigilen bɛ donsoya in yɛrɛ fana. Minnu sɔnna fana ka bunadamadenw mago dilan bisabili la. N'o fɔra a bɛ hakili se jɔn ma dɛ. Miyankaw ka donsokɛ n'u ka somakɛ. Ngunakaw ka dibi mɔngɔlɔnba den kelen tasuba. Ngunakaw ka doni kɔni. Ngunakaw ka kɔrɔtɛ duman tigi kɔni. Yee. Ngunakaw ka Segu Kulubali de ko don. Ale ye cɛ ɲuman ye. A barika namara faama ye siman tɔni. A barika namara faama ye n b'i fɛ la. A barika namara faama ye kanu yɛrɛ fana na kɔni. E ma ye, ale de ko k'a ye namara faama kanu. Ne m'a f'u ye n ka kuma kɔnɔ yan sisan. N ko ni mɔgɔ ma mɔgɔ kanu dɔrɔn a tɛ se ka foyi dilan. Cifura wali de ninnu na waraba bi tɛ sini wa. A y'a fɔ Ngunakaw ka Segu ye k'a ka fa subaw la. A y'a fɔ Ngunakaw ka Segu ye k'a ka fara walidenw na. Waraba bi tɛ sini ma. A ma ɲi. Ne taara tuuruma. Segu min se donsoya la n'a ye se somaya la kɔni Ngunakaw ka Segu. ne kun tɛ, i bɛ taa ɲininkali k'a yɛrɛ la, a ni y'a ta ye. Somakɛ dalen filɛ étage kɔnɔ Musabilakurakaw fɛ yen kɔni. Kɛkɔrɔ Yaku ka fɔba daminɛ n'a ye, a tɛ taa, a tɛ mɔgɔ. Wasolonkaw ko k'olu ta y'a ye, Bugunikaw ko k'olu ta y'a ye, Kucalakaw ko k'olu yɛrɛ fana ta y'a ye, Ngunakaw ka binkoronto, Ngunakaw ka ntaki, a man ɲi. Ko ne ko k'a ni ko k'a dansa, a n'a ka kalandenw bɛɛ lajɛlen, a barika namara faama ye. A bɛ église Tiripani yɔrɔ denkɛ ma kɔni. A barika Balɔgɔ denkɛ ye kɔni. Ne n'an tɔgɔma ka t'o sɛgɛrɛ don kelen pe. N bɛ Bugunikaw ka Burama Sidibe, Balɔgɔ denkɛ. Ko ne kɔnɔna gbannen, ko n ma fɛn gbannen. A ko n dɔgɔ, ko mun ko b'e la? Balɔgɔ denkɛ, ko ne bɛ fɛ ka n kun don suma la. N ko na n débrouiller ka bɔgɔsonin dɔ, bɔgɔsonin dɔ fara ɲɔgɔn. N'i tɛ n sɔn tɔli, a barika sumanfɛn 35 don kelen pe kɔnɔ. Ko ne ka taa n kun don suma la, a barika Balɔgɔ denkɛ. O sigilen Jafrɛ ma ani turabu so 16 kɔni, o ti ko wɛrɛ dɔn n'o tɛ kɔni. O somɔgɔw jɛn'o ma ni lɔnni in ye. Kunun Burama Sidibe, ne bi Burama Sanba Fakɛ, a barika. Kalo ni kalo juguba. Jɛfa Jara bɛ garidibugu la kɔni. Kalo ni ye kalo juguba. Kalo ni kalo juguba. Kalo ni ye kalo ɲumanba. Kalo ni kalo ɲumanba. Kalo juguba. Kalo ni kalo ɲuman. Jɛnfa Jara Katikaw fɛ yen. Wɔlɔ ni kali fɔ n ye Kati ye bi. Wɔlɔninkew ka moto ɲin kali. Wɔlɔninkew ka gbɛlɛni kunkuruni. Kunkurun tasuma ma a fɔ n ye bi wulada in na, ko ne ko k'a ni. Wɔlɔninkaw ka dusu suma den. Kalo ɲumanba. Makan Jara bɛ Sunsunkɔrɔji Bɛlɛdugukaw fɛ yen. Kalo ɲumanba. Kalo nin ye kalo ɲuman. Mamadu Toro bɛ Ɲɛsumalakaw fɛ yen. A barikaw ye ee mɔgɔ man ca. Nin tun ye Wasolonkaw ka kɔnɔdenni fitinin, Madu Sangare ka kalanden laban, ka dɔn k'a fɔ ka bɔ anw yɛrɛ fɛ Wasolon yan. Dawuda Sidibe, an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ ni waati in na, ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ. An ka jɛ ka Filadugu Samani denkɛ Jigi Jakite. Juru in bɛ ka cun ka suma, juru in bɛ ka jɔn den ɲɛ, a bɛ ka Bɔlɔkɔrɔ kiribaden ni Bajɛnɛba den kɛ. Mɔgɔ kana maga a la, i kana maga a la, mɔgɔ kana maga. Mɛtɛrɛkɛ, i kana maga la, mɔgɔ kana maga toro feerela so. Toroba kumatigi. Bɔlɔkɔrɔkɛ ko mɔgɔ kana maga la, yala. I kana maga la, ma i kana maga ne ka toro feereba la, njeli madumani. Dabaritigi ye dɔri la. Mɔgɔ kana maga. Suba ye mɔden dunna. Mɔgɔ kana maga la. Kɔlɔnitigi ye ɲɔgɔn ɲɛɲini na. Mɔgɔ kana maga la la. Mɔgɔ kana maga la ma i I kana maga ne ka toro feereba la, njeli ma. Soma Sarama. La. Bɔlɔkɔrɔ. Bolokɔrɔkaw ka Sedu. Ne ka ye jigilamɔgɔw ma Sedu. Kunta ne de y'a da la n ko soma sara man di. Kɔma duman tigilamɔgɔ ne wula la. N'a bɛ tɛmɛ a bɛ fɔ ko nin t'a tɛmɛtɔ ye. Bamarakɛ ya to fere ni sɛ. N'a bɛ tɛmɛ a bɛ fɔ a ma de ko somakɛ sarama in tɛmɛtɔ tɛ I kana maga la ma, i kana maga ne la trop fere. N'a bɛ tɛmɛ a bɛ fɔ ko somakɛ kolonna in tɛmɛtɔ tɛ nin ye wa. Bolokɔrɔ Sedu. Olu jigilamɔgɔ ne wula la. Sedu min ye dantigi kɛ wasolon Jigila wasolon subaw la. Sedu min ye dantigi kɛ Banikɔnɔ cɛ subaw Kɔɲɔ ne wula la. Subaga faga ko matigi Jɛnɛba denni naani ko ne wula la. Gawusu Tarawele a bɛ Bolokɔrɔ kariba bile kariba bɛ min. Bolokɔrɔ kiriba den turu Fajo sigi ni fajo tɛ ni ma so. Fajo dɔgɔkɛ Burama dɔgɔkɛ I kana maga la ma, i kana maga. Ne ka trop fere ba la jeli madumani Dama Dumuya karamɔgɔkɛ de ko don Seguba Sangare karamɔgɔkɛ don ɲanikaw ka dusu dusujɛnɛkaw ka ɲani o karamɔgɔkɛ de ko don Bɛnkɛba karamɔgɔkɛ don Dawujan karamɔgɔkɛ don ka bɔ Ɲarakɔkaw I fɛ kana maga la ma. Solo kɔrɔkɛ de ko don Bewula Bolokɔrɔ Sedu la jeli madumani Bamala ale karamɔgɔkɛ kɔnɔ Sikɔrɔ Solo dɔgɔkɛ kɔnɔ Sikɔrɔkaw ka Sedu fitinin kɔrɔkɛ Bolokɔrɔkɛ ye ko ɲɛkɔrɔ ne bara na ya. Mɔgɔ kana maga la la Ni Sedu jigilamɔgɔ ma Sedu ni sɛ yala. Maga la kabako Ne fabilo ni kun fɔ ɲɔgɔn ye ne wula la. Mɔgɔ kana maga la Ko Seguba Tarawele kun fɔ ɲɔgɔn ye ne wula la. Mɔgɔ kana maga Ko ŋɔni fɔ yɔrɔ kun fɔ ɲɔgɔn ye ne wula la yala. Mɔgɔ kana maga la jeli Mɔgɔ kana maga la, i kana maga Ne ka trop fere ba la jeli ma. Su kɛlɛ ko matigi I kana maga la, mɔgɔ Mɔgɔ kana maga la yala. I kana maga la Mange kana maga. Ne ka trop fere ba la jeli ma Bamanan ye sibo nɔ ye ne wala ale ni sɛ. Ko jeliba ni fama jeliba ni sɛ yala. Mɔgɔ kana maga la, i kana maga ne la trop fere ba la jeli ma. Bolokɔrɔ Sedu jigilamɔgɔ ye ne wula la yala. I kana maga la ma, mɔgɔ kana maga Bolokɔrɔ Sedu la jeli ma. Nin fɔlisen duman in kɔrɔ Bewula an tɛ taa Bamakɔ Sama ye ne wula la. An tɛ taa Banankɔrɔ wa Yɔrɔ Sidibe denkɛ sunkalo balolen bɛ yen kɔni Wasolon foronto Kɔrɔ la jeli ma. Mɔgɔ kana maga la I kana maga la kana maga trop fere ba la jeli ma Ne tangale. O ma kɔnɔ Ne jeli ma. Mun kɔlɔnba dibi bin koronto Bolokɔrɔkɛ ye ko fitiri nɔ la. Iye ma ne tangale ne wula la. Bolokɔrɔ Sedu ye ne tangale. Suyali fɛ b'a ne jeli ma. Ne tangale ne wula la. Jɛnɛba denkɛ ne wula la. Mɔgɔ ma kɔnɔ Fajo dɔgɔkɛ ne wula la. Sidiya mɔgɔ ma kɔnɔ Fasere dɔgɔkɛ ne wula la. Ne jeli ma. O Bamakɔ kelen n'a ye bi Ne tangale ma. A bɛ hakili se Soliba Fɔnba den magoɲa jinɛw ma kɔnɔ O bilakɔrɔ sɛbɛn ne wula. Yirijugu feere Kabalakaw fɛ yen Seguba Kulubali balolen Yiriba denkɛ kɔnɔ Ne tangale ma. Mɔgɔ ma kɔnɔ Jinɛ ye mɔgɔ yala ne terikɛ. Sabu ye mɔgɔ ye ah ah dibi Kalanakaw ka sɔrɔ fɛ kɔnɔ Maamu Sila kow bɛ bolo jumɛn eh Bilakɔrɔ sɛbɛn ne so. Bilakɔrɔkɛ ye kuma marana so tɛ wala. Bilakɔrɔkɛ ye naani ko marana sɛbɛn ne wala la. I yala k'i mɔgɔ k'i mankan ye an ne so ne bi masajuru ɲɛ kelen k'i ye. Ni masajuru in kɔrɔ, an bɛ taa Bamakɔkaw fɛ yen. Semanakaw ka dan dɔ balolen bɛ Semana Yaku dɔgɔkɛ kɔnɔ. Dumiya kɔnɔ, Koromanakaw ka vie. A barika. An bɛ taa o Semana. Jan tɛ kelen ni ŋɔnama ŋɔnama ni ŋɔna tɛ kelen ni. Fala Ala ye masakɔrɔ ne bɛ mala den ne jinɛ ko ni mɔgɔ ko mankan la. Jɔn ni kura ni tilaba nɛlama ni An b'a bulɔkɔrɔ. fo Semanakaw fɛ ka Sumana Sori fo Semana ye. Ko ne ko k'u bɛɛ lajɛlen ni koko. N ka funankɛnin fitinin balolen don. Denmisɛnnin min sɔnna ka mɔgɔkɔrɔba kumaw caman lamɛn kɔni. Mɔgɔkɔrɔbaw da di bɛ denmisɛnnin min ma. Yaya Tarawele. Semanakaw ka baya. Funankɛnin min bange ma san 30 bɔ. N'a ye balow caman kɛ dɔnni ne bɛ n'o bɛɛ. Sirakɔrɔ Solomani balolen bɛ Sirakɔrɔkaw fɛ yen kɔni, Yakuba denkɛ kɔni. A man ɲi. Ko ne ko k'a ban. Adama Sangare balolen bɛ Buguni kɛ. A Yaku denkɛ. Jaze Tangara ka turabu tiɲɛna ma bɛ min kunna. Ko ne ko ka Sumaden ni kɔkɔden, Bugunikaw ka magoɲɛjiri, Kɔlɔbɛ Kulubali. Ee, a tɛ ne ye Masabilakura lakɔliso masurunya la ye wa? Sabanin sinɛ balolen bɛ Masabilakura kan. Sogolon denkɛ kɔnɛ. Ee, jinɛ bolitigi. Bulɔkɔrɔ kɔrɔ ye ne so. Sunkalo. I ni dɔgɔkɛ bɛ n bolo la. Sikɔrɔkɛ yadugu ne so. Masa Miiri denkɛ balolen bɛ Duguninakaw fɛ. Alasani Dunbiya kɔnɔ. Ne mana miiri ka miiri. Aminata tɔgɔ fila furu. Ne mana ma mugu ma wolo ne bobo la. Mankurun koma tigi. Bobo nakun lɔ den. Turabu tigi ni yiri tigi. Dabari ɲuman tigi ni dabari jugu tigi kɔnɔ. Kariba bɛ min? Bajɛ. Baba Jara balolen Wolo yɔ ko ma. Tofili denkɛ. Fasiri sumara. Bulɔkɔrɔ sira ne wala la. Kolo bɛ kura kɛ masa wele sɔn ni kongo. Ne ma deli k'a fɔ e ye kumaso in, n ko dɔnnibaw tanuni bi n'i ka namara faama kɔnɔna ko, nka n'i ye cɛw cɛ tɔgɔ minɛ da, u bɛ se ka ko dɔ dilan. Cɛtigiya ka di ni cɛ ye, ko dilan masa tigi. N'i y'a fasiya fɔ sa, numu tana, dɔw ko ko numula kulubali. Sufi Dunbiya, nin ye numudenw ye kan. Amala Lisi Fane, Farajɛlenkaw ka lele kabako. Ne sara numɔnɔ na. Karamɔgɔ Lasinɛ Tarawele. Akɔlɔba jɛlɛma. Nin fɔra numuden tana cɛnbali jɔnw ye. Numɔnɔ fɛ. Nin yɔrɔ tun bɛ fɔ Semanakaw ka Yakuba Dunbiya ye. Nin yɔrɔ tun bɛ fɔ Alasani Dunbiya parisien ye Bugunikaw fɛ yan kɔnɔ. Tɔrɔfɛ ko numɔnɔ fɛ. Mamadu Kante tun bɛ bɔ Jinɛkaw fɛ. Dibi ko. Jinɛkaw ka Madu Jara, a tun filɛ nin ye buguda la, sɛriw ni bangɔni, sɛriw ni bangɔni, o tun ye numuden tiɲɛtigi dɔ ye. Fɛn bɛɛ kɛmɛ kɛmɛ bɔlen maga solalajigi ju Faseri bɛ min? Maga dawele ju bɔlen maga kɔmasama ju bɔlen maga nkosiriku ju bɔlen maga nkokɔrɔdɛ ju bɔlen maga ale kuranɛ ju bɔlen maga fɛn bɛɛ kɛmɛ kɛmɛ bɔlen maga tagajigi bolola bɔlɔkɔrɔkɛya kɔma Ngolo Balo tun bɛ Bugunikaw fɛ a place kuranin kɛrɛfɛ. O tɛ so tuguni, o denkɛ Musa tɛ so tuguni. Ee, olu tun ye numudenw dɔ ye. Tiɲɛ tun ye olu fana ka numuya. N'o tɛ Musa Jakite, namara faama, waati caman ne bɛ munumunu salow kɛ. N bɛ hakili munumunu, n bɛ ɲɛ munumunu, n bɛ numudenw yɔrɔ ɲini. N ko minnu ma numuya tɛnɛ tiɲɛ kɔnɔ. Fana Sibiri tun bɛ Bugunikaw fɛ. Bulɔkɔrɔ ni wolola bulɔkɔrɔ nani Kun ni bagan ɲɛɲɛ kɔnɔ. N'ale tun ye min fɔ i ye turabu so 16, o tun ye tiɲɛ ye. Samanakaw ka farankolon. Keba Balo tun bɛ Bugunikaw arabu fɛ Keba Balo sakun ma kɛ bilahala bɛ ka dɔgɔya ko dilan masaw bɛ ka dɔgɔya ka taa fɛ Buguni namara faama ɲinan namara faama ne mana na Buguni kɔnɔ jatigila fila tɛ ne kɔnɔ na Bulɔkɔrɔ Sedu la so kɔ Wa a diyara a ye kosɛbɛ. Bulɔkɔrɔ Sedu Janɛ fɔlɔ fɔlɔ mande mara bɛ Bulɔkɔrɔ Sedu la so majigin bɛ Bulɔkɔrɔ Sedu la so sabali bɛ Bulɔkɔrɔ Sedu la so. Jaraninkaw ka wuli dalen bɛ Jaraninkaw fɛ yen wuli balo mɛmajan tununna ne la ne t'o ye tuguni wasolon. I mana fɔ Bulɔkɔrɔ Sedu la kalanden kalanden ma ko wuli denkɛ bari balolen b'a sɔrɔ kɛlenw don Bulɔkɔrɔ Sedu. Adama balo balolen fana bɛ Jaraninkaw fɛ yen kɔni. I bɛ fɛn bɛɛ dun ka dunankɛ to. Kɔlɔsi dun man di ka dunankɛ to. Ka dunankɛ to i bɛ ji min ka dunankɛ to nka i tɛ kɔlɔsili kɛ ka dunankɛ to dɛ. Jaraninkaw ka mɛmajan n'o ye baro kɛ don dɔ Badugukaw fɛ yen kɔni. Hɛrɛ mana wuli da kan kalan. K'a fɔ namara faama. Kaba Bɛnba ma deli ka numuya tana. Jasola. Ko ne dɔgɔkɛ wuli bɛ yen k'o yɛrɛ fana ma deli ka numuya tana. Dugu jasola. Ka d'an ye k'i ka taa an kɔrɔbɔ k'a lajɛ numukulu la. Bulɔkɔrɔ Sedu ka ɲi. Muso ma karamɔgɔ mɛma. Bulɔkɔrɔ Sedu. Ko ka taa o kɔrɔbɔ n ko ne si ma se numudenw kɔrɔbɔ. Bulɔkɔrɔ Sedu ka ɲi. Ayi ko kuma na bamanankan n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na. Bulɔkɔrɔ Sedu ka ɲi. A ko n teri wa an wa lajɛ ɲɔgɔn fɛ kɔni a y'a fɔ nin cogo nin yɛrɛ la tan. O don mɛmajan baro jara na. Ɛɛ jigi i ye kuma min fɔ sisan o kɛnɛkanko ye nin sunkalo de ye ka bɔ si Basakaw ka Siriki Dunbiya bɛ basa. Bonbala Sikɔrɔ jigi Basakaw ka Siriki Dunbiya bɛ basa. Fɛn dɔ bɛ yen. Ale de ko namara faama ma a ka sayɛlɛma se. A n'a kɛcogo. Ko ɲinan san kɔnɔ ko ni Ala sɔnna ma ko Zɛnzɛbugukaw fɛ yen. Ala b'a nɔgɔya. K'a bɛ dutɛrɛn san k'a jɔ. Ko yan'a ka sayɛlɛma nata cɛ ko k'a tile di Bakari Sangare namara faama ma. A y'a fɔ numukɛ ye ko ne ko k'a b'a. Ko n tulo y'a mɛn ko mais ko ni ɲɛ dara a kan don min na ko n bɛ kan dɔ fɔ min ni nin tɛ kelen ye. André Bulɔkɔrɔkaw gɛrɛjɛgɛ de ye Wasolon kɔnɔ Ala fana y'o kɛ Wasolonkaw ye Wasolon mara la ni min ko k'o ti bɛn ma o Ala ko o ti Wasolonkaw o ti Bulɔkɔrɔkaw ɲɔgɔn ye o sinon Bonbala Sedu de don Sikɔrɔ Sedu de don walahi bon kuma fɔ ko taa a tɛ jigin Bulɔkɔrɔka la han parce que u Sedu sɔrɔ sababu dɔn. Ne bɛ kuma fɔ ko taa sedu b'a fɔ sedu balimaw b'a fɔ nabaaw b'a fɔ taabaw b'a fɔ jeli b'a fɔ a tɛ digi Bulɔkɔrɔka la depuis a bɛ k'a fɔ don min na n bɛ k'a jateminɛ wala a tɛ digira Bulɔkɔrɔka la n bɛ Bulɔkɔrɔka fo la su nɔ a yɛrɛ don kuma jɔ. Foli ni tanto ni waleɲuman dɔn o bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka di aw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ aw ye aw ni ko aw dansɔgɔ. An bɛ jɛ an bɛ taa wasolon n bɛ taa munumunu funankɛnin dɔ nɔfɛ bi wulada in na kɔnɔ wasolonkaw fɛ bi wulada in na yanfoyila sɛtigi dɔ kɔnɔ min ka kuma man ca ne ye nin ye cogo min na est-ce que nin bange bɛ san 35 bɔ fɔlɔ wa n delila k'a fɔ n ka kumaw kɔnɔ n ko ni Ala ma ɲa k'a bɛ kɛ diɲɛ fɛn o fɛn a k'a k'i ye k'i to denmisɛnninya la quoi n'a ka y'a k'i ye k'i to denmisɛnninya la e bɛ nafa caman ɲa Abidi ni kunta e b'o dɔn wa n bɛ ka kuma ni funankɛnin min ye bi wulada in na e b'a dɔn wa ne bɛ ni Musa Jakite de Jafrɛ Musa de ko don turabu tigi Musa de ko don yiri tigi Musa de ko don kɔrɔtɛ tigi Musa de ko don kolowulen tigi Musa de ko don furagbɛ tigi Musa de ko don tangatɛmɛ tigi Musa de ko don nerikoma tigi Musa de ko don diɲɛ ɲuman tigi Musa de ko don kɔnɔ min bɔra la ka tila ka k'a ye kɔnɔ a sabagari mɔden kɛ kɔnɔ Abidi ni kunta i hakili to a la a la kɔlɔsi fili tɛ don dɔ mɔgɔ ma ni Musa Jakite ye don dɔ mɔgɔ ye wasolon kɔnɔ falikɔloma kɔnɔw tɛmɛ kɔrɔ Amadu Tagabani ninnu tɛmɛ kɔrɔ wasolon Tankuraji Ajiba ninnu tɛmɛ kɔrɔ wasolon aa alimajeri ninnu tile b'a Jaraninkaw ka mɛmajan ninnu tɛmɛnen kɔrɔ ka hakili sigi ye funankɛnin fitinin na lɔni kɔnɔ ka majigi ye funankɛnin fitinin na lɔni kɔnɔ ka tila ka tɛgɛladiya ye funankɛnin fitinin na lɔni kɔnɔ. O ye nin funankɛ nin den kɔnɔ. Tiɲɛtigi bi wulada in na, namara faama b'a fɔ i ma k'i ni ko. Danbetigi bi wulada in na, namara faama b'a fɔ i ma k'i ni ko. Ma deli k'a f'i ye n ko n'i ye funankɛnin fɛn fɛn tɔgɔ mɛn ye ne da, ne n'aw bila u ka ko dɔ dilan nkɛ, ne n'aw bila ka ko dɔ kɛ k'o mɔgɔ ma kɛ ne ɲɛna, k'o tiɲɛ yɛrɛ fana yira namara faama la kɔni. N'o tɛ mɔgɔ y'i tɔrɔlen sa, n'o tɛ mɔgɔ y'i kɔnɔna fililen sa. Foyi tɛ yen bilen ko min sɛbɛnama bɛ ka se ka kɛ. Kɔnɔdimi tɛ ka se ka furakɛ tuguni, kunkolodimi tɛ ka se ka furakɛ tuguni, sendimi yɛrɛ fana tɛ ka se ka furakɛ tuguni, dabaribana tɛ ka se ka furakɛ tuguni, wa kɔrɔtɛla da yɛrɛ fana tɛ ka se ka furakɛ tuguni. Nka ne n'a ni funankɛnin nin lajɛ, fura duman b'a fɛ. A n'a kɔrɔkɛ kɔni, Mamadu Jakite Madokoronin ye kɔni, Aramata denkɛ. Ne ma deli k'a fɔ ye ko ne bɛ tiɲɛtigiw fɛ wa? N'i ko k'i ye soma dumanba ye, namara faama sɔn nafolo caman na. N'i ye n sɔn nafolo caman na, ni mago sera i ka dɔnni ma don min na, n'i ka dɔnni bɛ mago ɲɛ, ne b'i bila kɛrɛfɛ, n bɛ tɛmɛ, ne b'i tanu, n b'i tanu n'i ka nafolo ye. Ne Musa Jakite tanu n'a ka lɔnni ye bi, k'a tanu n'a kɔnɔsuya ye bi, k'a tanu n'a kɔnɔ lɔnko ye bi, ka tila k'a tanu n'a ka mɔgɔlandiya ye bi, k'a tanu n'a ka sabali n'a ka majigi ye bi kɔnɔ. Jigi tɛ bɛɛ ye. Ee, nin y'anw jigi dɔ ko fɔ kan ye dɛ. E cɛ. N'i ko k'i bɛ se, namara faama b'i ladɛ kɛ. Ma bɔ sisan ka Bɔlɔkɔrɔ Seyidu ka lɔnni fɔ wa? Ma bɔ sisan ka Kɔlɔbɛ Kulubali ka lɔnni fɔ wa? Ma bɔ sisan ka Moribo ni Zumana ka lɔnni f'i ɲɛna wa? Ma b'u ye ka Denkuralasa ka lɔnni fana f'i ɲɛna wa? Waati ni waati, tɔgɔma de ka di namara faama ye ka taa yɔrɔ caman. Ni cɛ dumanw ko fɔra ne ɲɛna, ka taa cɛ dumanw lajɛ, k'u pese, k'u lajɛ, n'a y'a sɔrɔ n'u ka di kɔni. N y'a sɔrɔ nin funankɛnin nin ka di yanfoyila. A tɛ taa, a tɛ mɔgɔ ci. Kabiri Ala k'a da, a ma deli ka sumaya minɛn ta fɔlɔ ka tɔgɔma k'a bɛ taa lɔnni na baara dugu wɛrɛ ni mɔgɔ ka weleli tɛ. Ale de ko ko lɔnni tɛ jagofɛn. Ayi ayi ayi, sababu ɲuman, i ni ko. Tiɲɛtigi, i ni ko. N'o tɛ, caman kɛn bɛ bi ka kolodirikiw kala, ka fugulabaw kala, ka ngolonkisɛbaw ton, u b'olu dulon u kɛrɛ la ka bɔlɔnw minɛ k'olu ye soma ye. O ni somaya yɛrɛ ma deli ka ɲɔgɔn ye. Ayi ayi ayi, e m'a ye, fɛn dama dɔ bɛ yen, maaw b'olu ɲagami ɲɔgɔn na: jinɛtigi, doma, donsokɛ, wayinba. Nin si ni somakɛ tɛ kelen ye. Ne ka somakɛ dafalen bɛ yanfolilakaw fɛ yen kɔni, Musa Jakite kɔni, Musa ni Bala Turusina Bala, a n'a hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ kɔni. N taara balo, ma taa sɔrɔ lalatɔ don wa, ma taa sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ dɔlɔminna don, ma taa sɔrɔ mantalima fɛntala don. Somakɛ min bɛ siɲɛ ko maa minnu b'u ka ko kalifa i la, k'ale b'olu de ka ko fɛ ka tɛmɛ ale yɛrɛ kun kan kɔnɔ, ko hali n'ale si danna don kelen pe ma, ko hali n'ale si danna don kelen pe ma, ale bɛ fɛ maa ka sɔrɔ min k'a fɔ ko Musa ye nin kɛ n ye k'a ɲɛna kɔnɔ. Ee, mɔgɔ i man kan. Cɛ ɲuman, bi wulada in na, i ni ko. N da bi jala la, n da b'i la, n da bɛ sunsun na, n da b'i la kɔnɛ. Ba cɛman nɛrɛ. Ni y'ale sɔrɔ bi wulada in, a bɛ hakili jigin Semanakaw ka bayɔrɔ la kɛ. Sanaba Bala denkɛ kɔnɛ, n'a tɛnɛ denkɛ kɔnɛ, n'a denkɛ a man ɲi. Bɛjɛ Tarawele denkɛ de ko don, Masakɔrɔ Abulayi ka kalanden de ko don kɔnɛ. Semanakaw ka funankɛnin fitinin Musa o ye ɲɔgɔnna funankɛnin dɔ ye o bange ma san 30 bɔ fɔlɔ nka o somɔgɔw jɛn'o ma kɔni k'o to yen ko na fɛn min kali kabini a fitinin nama k'o kɛlen o minni jira k'o kɛra o dadonkan na ne ka dakantigi yanfɔlilakaw fɛ yen Musa Jakite jafɛrɛnba tigi ye kɔni kunjulu tigi ye kɔni kɔmi kɔmi tigi ni mansa tigi ye kɔni aa dɔnnibaa min t'a yɛrɛ fisaya mɔgɔ ma kɔni Musa Jakite walahala ne tigɛ kalon da la a bɛɛ ni dala micro in cɛ n tigɛ kalon da funankɛnin in na ani tiɲɛ dɔ dalen bɛ wasolonkaw fɛ yen kɔni animateur minnu b'u ka crédibilité bila en jeu o tɛ namara faama ye dɛ ayi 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 n'i ko ko kɔnɔdimi fura b'i fɛ ne bɛ kɔnɔdimibagatɔ bila ka t'i fɛ yen n'a kɔnɔ ka kɔnɔdimi ma nɔgɔya dɔrɔn ne b'a fɔ n ko tiɲɛ t'i ka kɔnɔdimi fura ko o ni tiɲɛ t'i ka lɔnni na o tɛ kelen ye dɛ n'i ko ko sendimi fura b'i fɛ ni sendimitɔ ye namara faama sɛgɛrɛ ne b'o bila ka t'i fɛ n'a ka sendimi ma se ka furakɛ i fɛ ne b'a fɔ n ko sendimi fura t'i fɛ nka ni lɔnni t'i la olu tɛ kelen ye dɛ ne ka lɔnnitigi k'o bɛ bolo jumɛn ma dɛ kana kɛ namara faama fɛ k'a kumakan ka di kana kɛ namara faama fɛ ko a ye dusukun jɛmu kɛra kana kɛ namara faama fɛ k'a bɛ mobilibaw kɔnɔ ko ka munumunu a k'i ka lɔnni kama i ka namara faama kana kɛ ala kama k'i ka lɔnni kama i ka sɔn i ka lɔnni dɔ fana ala kɔnɔ i k'i hakili to namara faama diɲɛ don ka taa n b'aw bila yan kuma la gasi tɛ ban bi wulada in na n'a y'a sɔrɔ namara faama donna maa min gasi la o tigi kan to deniya ye o kan to kɔntɔrɔni sannen ye o kan to manimuru ye o kan to kɔni fila ye o kan to dankunna jinɛw ye kɔnɛ jɛgɛbaara tun ye damu ye aba jakite musow ka aba ka fara abudini kunta kan arabukɛ mɔgɔba arabukɛ tɔgɔtigi kɔni min bolo kɔni den tan y'a ta ye kɔni n'a ni kun yɛrɛ fana y'a ta ye a bɛ fɔ a ma de ko abudini siko n dɔgɔ a barika kanu na namara faama ye i bɛ kalanso kɔnɔ bi ala k'i kɛ karamɔgɔba ye don dɔ kɔnɔ sananikuruninkaw ka yaya samake tun bɛ yan burama kulubali prince le saoudien e réseau mamelon ni arajo arc-en-ciel ka tigɛ di ɲɔgɔn ma o kuma kɔnɔ réseau mamelon ɲɛmaaba elhaji bɛkɛyi kɔnɛ sikasokaw ka cɛnin kelen arajo tisan kɔnɔ bamakɔkaw fɛ amadu turetigaw tun bɛ nɛgɛw karafe la ka duman ninnu ta k'a sira da bamakɔ fan bɛɛ aa faransikaw fɛ bi amadi tanbara tanbara production tigi ye kɔni ni jɛmukan ninnu banna kɔni e ma ye namara faama a bɛ fɔ a ma de ko animateur international ya ale de bɛ ne ka jɛmukan ninnu ta ne ka bila ka page YouTube belebeleba in sanfɛ n'i donna YouTube kɔnɔ dɔrɔn n'i y'a taper dɔrɔn ko tanbara production walima n'i y'a sɛbɛn dɔrɔn ko namara faama bilahala i bɛ ne ka jɛmukan dafalen sɔrɔ yen bɛɛ man kan mɔgɔw man kan nɛgɛ karafe ne kuma galama o tun ye bakari sangare namara faama limaniya jɔn sabali jɔn kɔni min sɔnna ka ko kun fana kɔni a y'a to n ka n yɛrɛ fɔ dɔɔni sa aw k'an bɛn sini ni ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 13 waati kɔni aw dan aw dan farima ani ko ani taa ni gbɛni E cɛ.